N ye hakɛ fila fɔra la, i y'a dɔn ɲaamɛ jaka b'a la, o ye wajibi ye. Mais komi hakɛ min filɛ ka fɔ yan, k'a fɔ i k'a biri n'a nana min don min, i ka a nɔnɔ sarakati, yala hakɛ fila in bɛɛ de ye wajibi wa? Ayi, jaka in de ye wajibi ya i kan. Ni hakɛ min fɔra, a ko min haqiha, a ko ɲaamɛ ka hakɛ dɔ de don. Maana ni hakɛ bɔli bɛ fara a jaka bɔli de kan, ni hakɛ bɔli bɛ fara a ka jaka bɔli de kan. Mais hakɛ wajibilen i kan, o y'a ka jaka de. N'i ma a jaka de bɔ, donc lajaba minnu fɔra, o b'i nɔfɛ. Bon, nin y'a hakɛ dɔ de ye fana ni hadisa la, ni ciden y'a bangi ye ko nin fana ye ɲaamɛ ka hakɛ dɔ ye, i k'a bɔ. Donc mais wajibi ye jaka in de ye. Nin ye baraji ɲini ni sarakati de ye. Han. Bon, ko an ye Ayibo Jari ta min fɔ, a y'a ka istihadu kɛ. Bon, ko a ye masayilaw dɔ fana bɛ yen, e ko musow ka masiri, ko sɔsɔli b'o fana la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, sebaw ka kuma ko huja don, kuma caman b'a la dɔnnikɛbaaw bolo. Seba ka kuma min bɛ kɛ huja ye, n'an bɛ delila ta n'a ye, an bɛ baara kɛ n'a ye diinɛ la, ni ciden ka hadisa ma ye yɔrɔ min, ni ciden ka hadisa ma ye yɔrɔ min, seba ka kuma bɛ kɛ huja o yɔrɔ la. Mais sarati wɛrɛ bɛ yen, a k'a sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna sebaw tɔ ma ɲɔgɔn sɔsɔ. Ni hadisa tɛ ye yɔrɔ min de, ci sebaw ka kumaw bɛ lajɛ. Bon, ni sebaw ka kumaw lajɛra fana, a k'a sɔrɔ seba ye kuma min fɔ, n'anw bɛ delila kɛ n'a ye, sebaw tɔ ma sɔsɔ, sebaw tɔ ma sɔsɔ. A y'a fɔ sebaw tɔ ma sɔsɔ, ou bien a y'a kɛ sebaw tɔ ɲana, u ma sɔsɔ. Seba ka kuma min filɛ nin ye, o bɛ kɛ huja ye. Mais n'a y'a sɔrɔ seba y'a ka istihadu dɔ kɛ, ani seba wɛrɛw ka istihadu bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ, delila de bɛ lajɛ o la kuranna ni sunna la. Delila bɛ seba min ka kuma la kuranna ni sunna la, o ta bɛ ta. Delilaw tɛ seba min ka kuma la, o bɛ jate ko o ye o yɛrɛ ka istihadu ye. A y'a ka istihadu min kɛ, a ye yɛrɛ jija min kɛ a ka tiɲɛni la, o sara b'a la. A ye kataw min kɛ, Ala b'o yafa ma. Donc fo nin de ka faamu. Donc sanu, musow ka sanu masiri min filɛ nin ye, sɔsɔli b'a la. Mais sɔsɔli kɛra la, sebaw dɔw y'a yira jaka wajibira la, sebaw dɔ ni sarafu dɔ ka kuma bɛɛ jaka ma wajiba la. Minnu y'a kɛnɛya ko jaka b'a la, o sagira ka taa delilaw de ma. Kuranɛ aya y'a fɔlɔ ye, wallazina yakinijuna jahaba wal fidda. Ala ma sanu ni sanu bɔ ɲɔgɔn na. Nin ye u ka delila ye fɔlɔ. Ala ma sanu ni sanu bɔ ɲɔgɔn na. Ko mɔgɔ minnu bɛ sanu mara, u bɛ warijɛ mara, a jaka tɛ fɔ. Ala ma sanu bɔ sanu la. N ka masiri de ye nin ye, n ka masiri tɛ o ma fɔ. Kɛlɛ u ka delila furanna, minnu ko hari muso ka masiri jaka b'a la, an bɔra hadisa min na, ma min sahibi jahabi wala fidda. Ciden ko sanutigi si tɛ, warijɛtigi si de tɛ n'i t'a jaka bɔ. A ma sanutigi bɔ sanutigi la, a ma warijɛtigi bɔ warijɛtigi la. N'a kɔni ye nisabe bɔ san yɛlɛmana, jaka bɛ kan. I ka delila filanan ye nin ye, k'a fɔ muso ka masiri jaka b'a la. Dalilu kasu, o bɛ Sheikh Albani y'o fɔ, hadisa sahalen bɛ dalilu kasu. Muso dɔ delila ka na ciden ma sallallahu alaihi wasallam, warijɛ bolona nɛgɛ kunbaba fila bɛ a denmuso tɛgɛ la. Ciden ko yala nin sanu nin warijɛ bolona nɛgɛ minnu filɛ nin ye, i bɛ ninnu jaka bɔ wa? Aa, ko ne t'u jaka bɔ dɛ. A ko a ye ayisaruki an yusawwiraka Allahu bi siwarini minan nar. A ko ciden ko la, i b'a fɛ Ala ka jahannaba warijɛ boloda nɛgɛ fila don i tɛgɛ la lahara wa? Mana ciden n'a ɲininka de fɔlɔ, yala nin warijɛ boloda nɛgɛ belebeleba fila min filɛ nin ye, u b'u jaka bɔ wa? A y'a ɲininka fɔlɔ, i b'u jaka bɔ wa? Muso ko ayi. Donc a ko i b'a fɛ Jahanaba ka bolonanɛgɛ fila kiyama don Ala k'u don i bolo la wa? Muso in ko ayi. Awa ko ninnu jaka bɔ. Muso in ye bolonanɛgɛ fila in bɔ denmuso tɛgɛ la k'u fili ka taa ciden ma. A ko n y'u di Ala ma, n y'u di a ciden ma. Cogo min ka di u kɛ o cogo la. Nin ye dalilu kasa. Dalila kɛrɛkɛrɛlen de filɛ nin ye ko warijɛ min ye masiri ye, sanu min ye masiri ye, jaka b'a la. Donc kuma sahale muso ka masiri sɔsɔli b'a la dɛ, mais kuma sahale muso ka masiri jaka b'a la dɛ. A kɛra sanu, a kɛra warijɛ, n'a ye nisabe bɔ. Filanan fana ko marchandise, ko dɔw ko jaka tɛ marchandise la. Bon, dɔnnikɛbaga fasamanti dɔw y'o fɔ, mais Abdullahi ibn Abdurrahman Jibrini, Saudiya ka mufti dɔ de tun don, a ye nin masayila sɛgɛsɛgɛ. A ko dɔnnikɛbaga min ye nin fɔ, a ko a ye jimaw sɔsɔ. A ko a ka kuma bɔra jimaw yɛrɛ kɔnɔ. Min ye ɛwa marchandise ye, jaka wajibilen de bɛ marchandise la, dɔnnikɛbagaw bɛɛ bolo. A ko jaka wajibilen don marchandise la. Bon, n'i ye jaka bɔ marchandise kan, jaka bɛ wajibiya jɔn ka diɲɛ kɔnɔ? Ni e ko jaka tɛ marchandise la diɲɛ kɔnɔ, jaka bɛ wajibiya jɔn kan? Wala jaka wajibilen bɛ marchandise la dɛ, o ye dɔnnikɛbagaw ka kuma sa de ye. I b'a sɔrɔ e bɛ foro dɔw san, i ka ŋaniya la i ka laɲini ye k'u feere cogo di, mɛ yanni k'u feere i b'a sɔrɔ i bɛ sɛnɛ kɛ foro in fɛnɛ, sɛnɛkɛfɛn fɛnɛ b'a kɔrɔ. Bon, yala ni foro in jaka bɛ bɔ a jama ka tila ka sɛnɛkɛfɛn fɛnɛ ta bɔ? Bon, ko ni mɔgɔ min e bɛ dugukolo feere, forow fana i b'u san, mɛ e ka laɲini, e bɛ dugukolo minnu san ka na i yɛrɛ ma, i bɛ foro minnu san ka na i yɛrɛ ma, e ka laɲini ye dɛ, ni ɛwa wariko mako donn'i la, u b'u feere dɛ, o tɛ i ka laɲini yɛrɛ. Jaka bɛ ninnu na wa? I b'a sɔrɔ foro in fana i bɛ sɛnɛ k'a la, sɛnɛkɛfɛnw sɛnɛ a la, jaka bɛ nin foro la wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ e ye dugukolo min san ka na i yɛrɛ ma, depuis i y'a san don min ka na i yɛrɛ ma, a bilalen bɛ sugu de la, marchandise de y'o ye, a bilalen de bɛ sugu la. Ni n ye kiliyan sɔrɔ kɔni don o don, n b'a fɛ, n b'a san, n b'a feere a tigi ma. Foro min n'i y'a san ka na i yɛrɛ ma, a y'a kɛ i ka marchandise de ye, depuis foro in kɔni sanna don min, e tɛgɛ dara ka kɛri ta ye, i y'a bila sugu de la k'a kɛ marchandise, a bilalen bɛ sugu de la. Ni kiliyan sɔrɔla na, n b'a feere, nin ye marchandise de ye. Ni san yɛlɛmana, tere in valeur bɛ, ni tere de don, a valeur bɛ min na, i b'a jate mina de k'a jaka bɔ. Foro in valeur bɛ min na, ni san yɛlɛmana, i b'a jaka bɔ de, nin ye marchandise de ye. Mais ni e y'a san ka na i yɛrɛ ma, mais i m'a bila sugu la fɔlɔ dɛ, mais n ŋaniya kɔni la, ni n dantigɛra ka wagati min dɛ, n b'a bila sugu la k'a feere, jaka tɛ nin na fɔlɔ fo don min n'a bilala sugu la. Jaka tɛ nin na fɔlɔ. Ni terrain de don, a sanna ka na, mais a ma bila sugu la. Ne kɔni ŋaniya de dɛ, ni mako sera ma wagati min, n b'a a feere. N'i y'a bila sugu la don min dɛ, a kɛra marchandise ye. Mais sani o don ka kɛ, jaka t'a la. Foro b'o cogo la, terrain b'o cogo la. Mais foro, i bɛ sɛnɛkɛfɛn minnu sɛnɛ a la sa, ni kaba de don ou bien ni ɲɔ de don, a ye saawu 300 bɔ, jaka b'a la. Sɛnɛkɛfɛn min kɔni bɛ sɛnɛ a la, ni o ye nisabe bɔ, ni ɛwa kaba de don ou bien malo de don ou bien ɲɔ de don, n'a ye nisabe ou bien saawu 300, jaka b'a la, ni ɛwa sɛnɛkɛfɛn jaka ye. Mais n'a y'a sɔrɔ lenburuw de don, mangorow de don, lenburu olu n'a ɲɔgɔnnaw, ou bien bananku n'a ɲɔgɔnnaw, ou bien wosow n'a ɲɔgɔnnaw, olu de b'a la, jaka tɛ olu la fo n'a y'a sɔrɔ i ye olu fana kɛ marchandise de, n'i y'u feere, u ka wari lasagora i bolo, san yɛlɛmana ka jaka b'u la. Mais ni o tɛ, jaka tɛ lenburu ninnu ni mangoro ninnu, alikudurawati, jaka tɛ olu la fo n'i ye min kɛ marchandise ye dɛ. Jaka bɛ wajibiya la ni marchandise ya ka jaka ye, mais ni o tɛ, jaka t'o la. Mais ni sɛnɛkɛfɛn ye malow de ye, ɛwa kabaw de don, ɲɔw de don, n'a ye nisabe bɔ, sɛnɛkɛfɛn jaka b'a la. Bon, ko so dɔw b'a mara k'a kɛ masiri ye. Bon, n'i y'a kɛ masiri ye, e ka laɲini k'i yɛrɛ jira n'a ye, ka waso n'a ye, o donna hadisa in kɔnɔ. O nin ye o tigi ma junubu de ciden ko dɔw b'a mara yɛrɛ jira ani waso ne y'a mara ni masiri de n'i bɛ yɛrɛ jira n'a i bɛ waso n'a ye o y'i ma junubu de ciden ye fɔ salasala i b'i ka so mara i ka dusukalasi ala de kama ka silamɛw nafa n'a ye ou bien ka jahadu k'a kan baraji b'i ye o yɔrɔ de la ou bien ni n yɛrɛ makɔnɔ min nana n b'a ɲɛnabɔ a la jurubu t'i la nin na mais kan'a kɛ ni masiri ni yɛrɛ jira ye ni ka waso mɔgɔw ma nin ye fɔlɔ ye bon sogo sabanan ko dɔw bɛ so siri ko hɛra sirilen b'a tensin na o hɛra min sirilen b'a tensin na ko kuma caman b'o la hadisatigiw bolo dɔw ko de ni a bɛ jahadu min kɛ kanima min bɛ sɔrɔ ou bien i bɛ jahadu min jahadu baraji min sɔrɔ ni kɛlɛ ye a kan ou bien n'i bɛ seedi suya min sɔrɔ ni kɛlɛ ye a kan ko hɛrɛ sirilen b'a ten na laɲini o de mais ni mɔgɔw y'a mara komi a bɛ jamanaw la mɔgɔw dɔ bolo cogo min de so kalite kɛrɛkɛrɛlen dɔw de bɛ yen ni so siri i ka du da la a b'i du kisi masiba ma a bɛ e yɛrɛ kisi masibaw de balawu ma o ye bahayira ni sayiba ni wasila de musirikiw tun bɛ bagan minnu mara de k'u ka u yɛrɛ ma sarakati ye dɛ nin ni o de ye kelen ye musirikiya de nin ye nin bi don filankafoya bonda de la so ye danfɛn de hɛra t'a bolo tɔɔrɔ t'a bolo danfɛn de don e ye so min yɛrɛ siri da la ni e ma hinɛ a la ka were de k'a la ka da sogo de jɔn bɛ taa n'a ye ni e ma ji d'a ma ka dumuni d'a ma minnɔgɔ b'a faga o bɛ se k'e tanga cogo di ale yɛrɛ ye danfɛn de ye komi e cogo hɛra t'a bolo tɔɔrɔ t'a bolo hɛra t'a bolo ko a bɛ o hɛra lase e ma fo ni e b'i makɔnɔ ko minnu ɲɛnabɔ n'a ye ten tɔɔrɔ t'a bolo ko a bɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan n'i y'a siri ni ni ŋaniya de ko sarakati a k'i ka du kisi balawu ma ou bien a ka e yɛrɛ kisi balawu ma ayiwa nin ye kafiriw tun bɛ ayiwa bagan minnu mara k'u kɛ sarakati u ka ayiwa u ka bɔliw ye nin ni o bɛɛ de ye kelen ye o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Bon ko mɔgɔw dɔ bɛ ko denw dɔ bɛ wolo i b'a sɔrɔ u dafalen tɛ ko dɔw b'a fɔ ko jinnaden bon kow b'a fɔ ko farafinfura dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ den in na ni hadamaden den don ko a bɛ balo ko ni jinnaden don ko a bɛ sa ninnu ye kow ye delila t'u la silamɛya sariya la lesiri la hadamaden ye den o den wolo hadamaden den de don mɔgɔ si ma deli ka jinna den ye dɔnnikɛbagaw ko jinna hali u bɛ min fɔ ko jinna ni hadamaden ka furu ɲɔgɔn ma n delila ka bahasu fɔ min ye Mahamadu Lamini Sinkiti bɛ kuma ka duwali bayani kɔnɔ a ko kuma sale jinna ni hadamaden tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma a tɛ dan cogo a tɛ dan yɔrɔ kelen na a tɛ dan cogo kelen na a tɛ lahala kelen na jinna ni hadamaden tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma bon bulonse minnu bɛ min fɔ a fana b'o fɔ jinna ni hadamaden tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma a ko bɛ jinna ni hadamaden tɛ se ka jɛ fana ko i bɛ den sɔrɔ a fɛ jinna ni hadamaden tɛ se ka jɛ ko i bɛ den sɔrɔ jinna fɛ o tɛ se ka kɛ ni jinna ye jinna musolama n'a ye hadamaden cɛma dɔ kanu a bɛ se ka don i la sufɛla la sugo ni fɛnw na i bɛ se k'a ye ko ɛwa muso dɔ nan'i fɛ i ye jɛɲɔgɔnya k'a fɛ o bɛ se ka k'i sugo la ayiwa a b'o cogo kelen na fana ni jinnakɛ ye hadamaden muso min fana kanu a bɛ se ka don i la sugo la a bɛ se ka na i ma sugo la i n'a bɛ jɛ a bɛ se k'a yɛrɛ kɛ hadamaden cɛma dɔ ye ka na e ma sogo la i n'a bɛ jɛ o bɛ se ka kɛ mais a tɛ den sɔrɔ donc k'a fɔ jinnaden tiɲɛ t'o la den hadamaden tɛ den sɔrɔ jinna bolo jinna ni hadamaden kafoɲɔgɔnya o ko hali n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ sogo de la ten mais k'a fɔ a bɛ den sɔrɔ fana den tɛ sɔrɔ bon ninnu tɛ kuma sahalen ye nkalon de ye ninnu ye. Bon ko ni mɔgɔ min e bɛ nafila su minnu ni nafila salilu minnu ni sarakati minnu bɛ ala kama Ni o donna ko gɛlɛn na, donc ka Ala deli ni o baara ɲuman, o bɛ cogo di? Baasi t'o la, delila b'o la. Mɔgɔ saba min donna kulungon kɔnɔ, kulungon datugura u da la. Ayiwa, u mɔgɔ saba ko, u ko foyi tɛ se ka an bɔ nin na fo n'an ye Ala deli n'an ka baara ɲumanw ye. Dɔw ye Ala deli n'a ka bangebaga bato ye. A hadisa ka jan, n tɛ se k'o fɔ. Ale ye bangebaga bato min kɛ Ala kama, a ye Ala deli n'o ye. Dɔ, ayiwa, wo dɔ bɔra, mais u tɛ se ka bɔ n'a ye. Filanan, ale ye Ala deli, a ye baara ɲuman min kalase Ala ye, k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ walimusow ma. A binankɛ denmuso dɔ de tun b'a ye, a y'a kanu kanu dan bɛɛ la. A ko hadamaden kɔni bɛ muso kanu ka se degré degré ma, ko ale tun b'a binankɛ denmuso kanu ka tɛmɛ o kan. A y'a binankɛ denmuso ɲini ye jɛnɛya la, muso in ma sɔn a bolo, a y'a to yen. Mais tuma min gɛlɛya nana muso in ma, a nana balimasuru de ye nin, a nana dɛmɛ ɲini cɛ in fɛ. A cɛ in ko a ma, ne bɛ se k'i dɛmɛ dɛ, mais hali bi ne ye ko kelen min ɲini o fɛ, o de bɛ ne bolo. N'i jɛnna n'a ye, n k'i jɛɲɔgɔnya, n k'i kafoɲɔgɔnya, n b'i dɛmɛ. Degun min bɛ muso ka sɔn na, mais nin t'an ka sariya la dɛ, degun min bɛ muso ka sɔn na, a ye dinare 120 ta k'a d'a ma. A b'a hakɛ to, muso y'a yɛrɛ labila ye. Tuma min a sigira muso wɔɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, hali bi Ala ɲɛsiranya bɛ muso dusukun na. Ko in b'a kɛ ka kɛ a man d'a ye. Ɛ, a ko Ala ka jɔ, a ko sira ala ɲɛ, wala tanfudul khatima illa bihaqiha. N ka npogotiginiya kana wuli ni furu ni cɛ. Cɛ in ko a ye nin fɔ yɔrɔ min dɔrɔn, Ala ɲɛsiranya donna ale dusukun kɔnɔ. Ale ma s'a ma tuguni, a y'a to yen. K'a sɔrɔ a tɛ komi ko muso man d'a ye dɛ, hali bi muso in ka d'a ye ka tɛmɛ diɲɛ ka muso bɛɛ kan. Mais a ye min fɔ ten, sira Ala ɲɛ, Ala ɲɛ sira donna dusukun na, a ye muso in to yen. A ye sanu min fana d'a ma, a ye sanu in to a bolo, a ma sanu in minɛ a la. Ayiwa, a ye nin kɛ Ala kelen pewu de kama. A ko n tigi Ala, ne ye nin min kɛ ten, ni n y'a kɛ e Ala de kama, anw bɛ degun mun na, Ala bɔ a kɔnɔ. Wo min tun bɔra kulunko in na, dɔ farala kan, mais toujours u tɛ se ka bɔ. Sabanan in, a fana ye Ala deli n'a ka dannaya ye. Ale fana tun bɛ mɔgɔw ta k'u bila baara de la. Don dɔ la, mɔgɔ dɔw nana tile camancɛ de la, a y'o ta ka bila baara la. Baara bannen, minnu ye tile mumɛ baara kɛ, a y'u sara. Ale ye tile tilancɛ baara min kɛ, a ye tile tilancɛ sara d'a ma. A jɔra a la, a ko nin de ye ne ka sara ye, i ye tɔw ta kɛ ten, i ye nin de di ne ma. A ko e nana tile tilancɛ de la, wa ko ne t'a fɛ. A diminara, a taara k'a ka sara to cɛ in bolo. Cɛ in fana y'a ka sara minɛ ka baara kɛ a kɔnɔ, ka baara kɛ n'a ye, ka baara kɛ n'a ye, ka ko, ayiwa, dingɛ dɔ fa, ka yɔrɔ dɔ fa misi, ka yɔrɔ dɔ fa, ayiwa, ayiwa, ɲaamɛ, ka yɔrɔ dɔ fa ba, ka yɔrɔ dɔ fa saga. O bɛɛ y'a ka sara de ye. A ye baara kɛ n'a ye ka bugu, a kɛra nafolo caman ye. Tuma min nin fana taara diɲɛ yaala, taara yaala, taara yaala, a ma fɛn sɔrɔ, a sagira ka na. A ko Ala ka jɔn, n ka sara min to i bolo, n ka sara di n bɛ taa. Awa, ko i ɲɛ bɛ nafolo nafolo ye, baga baga ni ɲɛ b'a la yan, ɲaamɛ don wa, misi don wa, ba don, saga, a bɛɛ y'i ka sara in dɛ. Ɛ, a ko kana tulonkɛ kɛ ni ɲɛ sa, n ka sara di n bɛ taa, ne ta bɛ se ka. A ko i ta de y'a bɛɛ ye, a bɛ sama ka taa, i ta de y'a bɛɛ ye. A y'a bɛɛ ta, taara n'a bɛɛ ye. A ko n tigi Ala, n'a y'a sɔrɔ ne ye nin kɛ e de kama, e Ala de kama, an bɛ degun mun na, Ala bɔ a kɔnɔ. Kulunko min tun datugura u da la, a bɔra u da la, u bɔra. Wala dɔnnikɛbaaw ye delila ta nin ye, ni hadisa de ye delila ye. Hadamaden a tawassul bil amali saliha, hadamaden bɛ tawassulu kɛ n'i ka baara ɲumanw ye, ka baara ɲuman minnu kɛ Ala kama. Han. Bon, Ala k'an kisi k'an tanga. Bon, ko mɔgɔ dɔ de don, balima fila don, fa fatura, kɔrɔkɛ ni dɔgɔnin de tora. Dɔgɔnin ye kɔnɔ da dɔw ka denmuso la. A ye dɔ kɔnɔ da min ka denmuso la, a y'a ka denmuso ta ka na d'u ma so kɔnɔ k'olu de ta don. Ko yala a bɛ daga olu fana ka ni muso in mara ten mara ten, parce que nin ye jɛnɛya de ye. Min nana denmuso in d'u ma so kɔnɔ ten, a y'a ka denmuso dɛmɛ jɛnɛya de la. Ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ muso nɔfɛ, a ye kɔnɔ don a la, hali n'u b'a u k'u b'a kɛ furu ye, furu tɛ siri ta u ni ɲɔgɔn cɛ. Jɛnɛyakɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ, furu tɛ siri u ni ɲɔgɔn cɛ tan. U bɛ tuubi ka bɔ jɛnɛya in na de, kɔnɔnajɛya tuubu. Muso bɛ tuubi ka bɔ jɛnɛya la de, kɔnɔnajɛya tuubu. Cɛ bɛ tuubi ka bɔ jɛnɛya la, kɔnɔnajɛya tuubu. U bɛ sariya b'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Muso bɛ taa fo n'a jiginna. N'a jiginna wagati min, a y'a sɔrɔ ale tuubira ka bɔ jɛnɛya la, nin fana tuubira ka bɔ jɛnɛya la. N'u k'u b'a kɛ furu ye, u tuubulen kɔfɛ, u bɛ furu siri ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ ka nin cogo tɛ ka ta k'a d'a ma ka taa d'a ma ten, nin ye jɛnɛya de ye. U kana muso in mara nin kan kan, parce que u ye de u bɛ jɛnɛya de la toujours. U k'u mabɔ ɲɔgɔn na de, muso ka taa a ka faso kɔnɔ, ou bien a ba taa yɔrɔ min, a ka taa yen. N'a jiginna wagati min, i tuubira ka b'u ka jɛnɛya la, n'u k'u bɛ furu ɲɔgɔn na, walijuw bɛ ɲini, furu bɛ siri u ni ɲɔgɔn cɛ, furu nafolow bɛ bɔ. Bon, ko ni mɔgɔ min nana jumadon, alimami bɛ kutuba kan, a b'a kɛ ka kutuba kalan. N'u donna misiri kɔnɔ, dɔw u bɛ nafila kɛ. Alimami sigira kutuba kan, sali welela b'a kɛ ka sali wele. N'u donna misiri kɔnɔ, dɔw bɛ jɔ ka sali welela makɔnɔ. Ni sali welela tilala, u b'u ka misiri fɔli arakan fila kɛ. Dɔw fana tɛ sali welela makɔnɔ. Juman ka ɲi nin na, min tɛ sali welela makɔnɔ, o de ka ɲi nin na. A k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ sali welela b'a kɛ ka sali wele wagati wɛrɛ de la, n'i donna misiri kɔnɔ, i jɔ i ka sali welela jaabi ko fasamanca n'o baraji sɔrɔ. O kɔfɛ, i b'i ka misiri fɔli fana arakan fila kɛ, i b'o fana baraji sɔrɔ. Fila farala ɲɔgɔn kan i bolo. Mɛ ni alimami bɛ minbari kan, sali welela b'a kɛ ka sali wele, i tɛ sali welela makɔnɔ nin yɔrɔ la, parce que ko fila, wajibi ni sunna de filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la yan. Sali welela lamɛnli ye sunna de ye, ka kutuba lamɛn o ye wajibi de ye. Wala e kana sunna kɛ n'i bɛ wajibi bɛ ta, wajibi bɛ ta k'i da. Bon, sisan nin yɔrɔ la, kana sali welela in makɔnɔ. E b'i ka arakan fila misiri fɔli arakan fila, i b'a a sali pour ni sali welela bɛ tila sali wele la, a b'a sɔrɔ e fana tilala i ka arakan fila la. Ni kutuba bɛ daminɛ, i bɛ fɛrɛ ka kutuba lamɛn. Donc nin yɔrɔ la, min tɛ sali welela makɔnɔ, o de bɛ sawaba kan, o de ka ɲi ka tɛmɛ ka sali welela makɔnɔ, parce que ni e ye sali welela makɔnɔ, o ye sunna de. Donc ni alimami tilala, wa sali welela tilala sisan, alimami bɛna wajibi de minɛ. E sunna kɛra sababu ye k'e sogola ka bɔ wajibi ma. Donc o la, kala sali welela makɔnɔ yan, i b'i ka taasi masjidi kɛ dɛ. Ni sali welela bɛ tila yɔrɔ min fana tilala, i b'a kutuba lamɛn. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. N ye min ɲininka ko ɲaamɛ hakɛ fila fɔra la, i y'a dɔn ɲaamɛ jaka b'a la, o ye wajibi ye. Mɛ komi hakɛ min filɛ ka fɔ yan, k'a fɔ i k'a biri, n'a nana min don min, i ka a nɔnɔ sarakati, yala hakɛ fila in bɛɛ de ye wajibi wa? Ayi, jaka in de ye wajibi ya i kan. Ni hakɛ min fɔra, a ko min haqiha, a ko ɲaamɛ ka hakɛ dɔ de don. Maana ni hakɛ bɔli bɛ fara a jaka bɔli de kan, ni hakɛ bɔli bɛ fara a ka jaka bɔli de kan. Mɛ hakɛ wajibilen i kan, o y'a ka jaka de. N'i ma a jaka de bɔ, donc lajaba minnu fɔra, o b'i nɔfɛ. Bon, nin y'a hakɛ dɔ de ye fana ni hadisa la, ni ciden y'a bangi ye ko nin fana ye ɲaamɛ ka hakɛ dɔ ye, i k'a bɔ. Donc mɛ wajibi ye jaka in de. Nin ye baraji ɲini ni sarakati de. An y'a dɔnbagaw la, dɔw ko ko jaka t'olu kan, wa ni fana ni marchandise ninnu k'a bɛ feere, dɔw fana ko jaka t'olu kan. Yala o fana y'u sigiyɔrɔ jumɛn? Bon, ko an ye Ayibo Jari ta min fɔ, a y'a ka istihadu kɛ. Bon, ko a ye masayilaw dɔ fana bɛ yen, e ko musow ka masiri, ko sɔsɔli b'o fana la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, sɛbɛw ka kuma ko huja dɔ, kuma caman b'a la dɔnnikɛbaaw bolo. Sɛba ka kuma min bɛ kɛ huja ye, n'an bɛ delila ta n'a ye, an bɛ baara kɛ n'a ye diinɛ la, ni ciden ka hadisa ma ye yɔrɔ min, ni ciden ka hadisa ma ye yɔrɔ min, sɛba ka kuma bɛ kɛ huja o yɔrɔ la. Mais sarati wɛrɛ bɛ yen, a k'a sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna sɛbaw tɔ ma ɲɔgɔn sɔsɔ. Ni hadisa tɛ ye yɔrɔ min de, ci sɛbaw ka kumaw bɛ lajɛ. Bon, ni sɛbaw ka kumaw lajɛra fana, a k'a sɔrɔ sɛba ye kuma min fɔ, n'anw bɛ delila kɛ n'a ye, sɛbaw tɔ ma sɔsɔ, sɛbaw tɔ ma sɔsɔ, a y'a fɔ sɛbaw tɔ ma sɔsɔ, ou bien a y'a kɛ sɛbaw tɔ ɲana, u ma sɔsɔ. Sɛba ka kuma min filɛ nin ye, o bɛ kɛ huja ye. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛba y'a ka istihadu dɔ kɛ, ani sɛba wɛrɛw ka istihadu bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ, delila de bɛ lajɛ o la kuranna ni sunna la. Delila bɛ sɛba min ka kuma la kuranna ni sunna la, o ta bɛ ta. Delilaw tɛ sɛba min ka kuma la, o bɛ jate ko o ye o yɛrɛ ka istihadu ye. A y'a ka istihadu min kɛ, a ye yɛrɛ jija min kɛ a ka tiɲɛni la, o sara b'a la. A ye kataw min kɛ, Ala b'o yafa ma. Donc fo nin de ka faamu. Donc sanu, musow ka sanu masiri min filɛ nin ye, sɔsɔli b'a la. Mais sɔsɔli kɛra la, sɛbaw dɔw y'a yira jaka wajibira la, sɛbaw dɔ ni sarafu dɔ ka kuma bɛɛ jaka ma wajiba la. Minnu y'a kɛnɛya ko jaka b'a la, o sagira ka taa delilaw de ma. Kuranna aya y'a fɔlɔ ye, wallazina yakinijuna jahaba wal fidda. Ala ma sanu ni sanu bɔ ɲɔgɔn na. Nin ye u ka delila ye fɔlɔ. Ala ma sanu ni sanu bɔ ɲɔgɔn na. Ko mɔgɔ minnu bɛ sanu mara, u bɛ warijɛ mara, a jaka tɛ bɔ. Ala ma sanu bɔ sanu la. N ka masiri de ye nin ye, n ka masiri tɛ o ma fɔ. Kɛlɛ u ka delila furanna, minnu ko hari muso ka masiri jaka b'a la, an bɔra hadisa min na, ma min sahibi jahabi wala fidda. Ciden ko sanu tigi si tɛ, warijɛ tigi si de tɛ n'i t'a jaka bɔ. A ma sanu tigi bɔ sanu tigi la, a ma warijɛ tigi bɔ warijɛ tigi la. N'a kɔni ye nisabe bɔ san yɛlɛmana, jaka bɛ kan. I ka delila filanan ye nin ye, k'a fɔ muso ka masiri jaka b'a la. Dalilu qasu, o bɛ Sheikh Albani y'o fɔ, hadisa sahalen bɛ dalilu qasu. Muso dɔ delila ka na ciden ma sallallahu alaihi wasallam, warijɛ bolona nɛgɛ kunbaba fila bɛ a denmuso tɛgɛ la. Ciden ko yala nin sanu nin warijɛ bolona nɛgɛ minnu filɛ nin ye, i bɛ ninnu jaka bɔ wa? Aa, ko ne t'u jaka bɔ dɛ. A ko a ye ayisaruki an yusawwiraka Allahu bi siwarini minan nar. A ko ciden ko la, i b'a fɛ Ala ka jahannaba warijɛ boloda nɛgɛ fila don i tɛgɛ la lahara wa? Mana ciden n'a ɲininka de fɔlɔ, yala nin warijɛ boloda nɛgɛ belebeleba fila min filɛ nin ye, u b'u jaka bɔ wa? A y'a ɲininka fɔlɔ, i b'u jaka bɔ wa? Muso ko ayi. Donc a ko i b'a fɛ jahannaba ka boloda nɛgɛ fila kiyama don Ala k'u don i bolo la wa? Muso in ko ayi. Awa ko ninnu jaka bɔ. Muso in ye boloda nɛgɛ fila in bɔ denmuso tɛgɛ la k'u fili ka taa ciden ma. A ko n y'u di Ala ma, n y'u di a ciden ma. Cogo min ka di u kɛ o cogo la. Nin ye dalilu kasa, dalila kɛrɛnkɛrɛnlen de filɛ nin ye, ko warijɛ min ye masiri ye, sanu min ye masiri ye, jaka b'a la. Donc kuma sahale, muso ka masiri sɔsɔli b'a la dɛ, mais kuma sahale, muso ka masiri o jaka b'a la dɛ. A kɛra sanu, a kɛra warijɛ, n'a ye nisabe bɔ. Filanan fana ko marchandise, ko dɔw ko jaka tɛ marchandise la. Bon, dɔnnikɛbaga fasamanti dɔw y'o fɔ, mais Abdullahi ibn Abdurrahman Jibrini, Saudiya ka mufti dɔ de tun don, a ye nin masayila sɛgɛsɛgɛ. A ko dɔnnikɛbaga min ye nin fɔ, a ko a ye jimaw sɔsɔ. A ko a ka kuma bɔra jimaw yɛrɛ kɔnɔ. Min ye ɛwa marchandise ye, jaka wajibilen de bɛ marchandise la dɔnnikɛbagaw bɛɛ bolo. A ko jaka wajibilen don marchandise la. Bon, n'i ye jaka bɔ marchandise kan, jaka bɛ wajibiya jɔn kan diɲɛ kɔnɔ? Ni e ko jaka tɛ marchandise la diɲɛ kɔnɔ, jaka bɛ wajibiya jɔn kan? Wala jaka wajibilen bɛ marchandise la de, o ye dɔnnikɛlaw ka kuma sa de ye.